Madame Boire Félix Sissoko, à l'école liée, elle lettre de qualité en transition et président, l'OIE, colonel Assimi Goïtaï, qui fera institution Niama Chamaka. Ani investition Ménorombolo, Abna Nefolkaï, lettre de Konala. Elle est chez les Bissimla. Gataka, il faut qu'un fleur bella de faux et Niwatina. Comme il y a fait Chogomina, Madame Boire Félix Sissoko, et qu'à Fokai, lettre de Vera Chituguni, Bassanitation for it. On y is a conofemi. Gata ina fiya fo tugum na akila jigina manam Boire Félix Sissoko ale kunye Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinala o ka ministre kordo kuno mi kunya hilendo Musa Kakuma femi wari mina bora ku wala sa ko ka keleke minaw ani ka anga armée anga guluma sele tabaw sa nyira kuranda tugo mina o Musa ka min bora iba ka fo anya fura ka fo ko o Musa ka ko o ngana muna ani president ka avion kura min fena sana iba ka fo ko o ngunu kuma fo chama fura ka fo ko o ngana mura donc vérificateur général ka rapport borani o dossier chama ye nga fami ye nominali o masaka ki Ibrahim Boubacar Keita ka fanga wati la nga fanga trakilen ko fere iba ko a dossier nana yuguba dossier mi yɛrɛ kɛra sababu ye ka taa ni an ka premier ministre kɔrɔ ye Ibi ka tile la n'o o ye Sumaworo Bobo Mayiga ye dossier min kɛra sababu ye ka o lata fɛn na kaso la fo bana nan'o sɔrɔ yen nɔ ka a fatu o ko kɔnɔna la yen nɔ an bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin a fɛnɛ ma nin waati in na donc i b'a k'a fɔ ko depuis o waati la fili madame Boire Félix Sissoko ale fɛnɛ minɛra o dossier kelen ko kɔnɔna la san kelen ani kɔ ale bɛ bolola halisa a lettre fɔlɔ min kɛ a tun bɛ k'a ka innocence yira k'a fɔ ko ale nɔ y'a kɔnɔna la wa ale ɲininkara tuma o tuma ale ye dalilu bɛɛ lajɛlen yira k'a fɔ ko a nɔ tɛ a la donc ko o bɛɛ n'a ta ale minɛra k'a bila kaso la ka tila ka a maintenir to kaso la yen nɔ fɛnɛ san kelen ni kɔ hukumu kɔnɔna la donc k'a bɛ segin tuguni ka lettre ci président ma transition ɲɛmɔgɔ ma k'a yira k'a fɔ ko o de ye transition ɲɛmɔgɔ ye o de ye président ye o de ye kiri yɛrɛ le chef suprême de la magistrature o de ye kiri ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fɛnɛ ye donc ko a tɛna se ka a to nin degun kɔnɔna la k'a fɔ ko a tɛ welewelekan bila o ma o fana ka i kɔfilɛ a ka dossier la ka a lajɛ maintenant ale ye muso ye muso min a ye san 30 ani kɔ a y'o de kɛ faso baara la san 12 a y'o kɛ institution internationale ko kan baaraw a y'o k'olu la donc san 38 kɔnɔna la n'a y'o kɛ cɛsiri la o san 38 san 12 ɲɔgɔn bɛ yen nɔ a ye min kɛ institution internationale a ye min kɛ o baara kɔnɔna la donc a jira k'a fɔ chaque fois n'ale ye nommé poste baw la min ye a ka wari u b'a fɔ cogo min na min ye a ka fortune k'a jira ko musaka min bɛ a bolo a bɛ o dalilu bɔ k'o da u bɛ terme dɔ f'a ma donc a kɔni b'o bɔ k'o da gata à chaque fois k'a jira k'a fɔ ko ale ye maa ye maa min ni a nɔgɔlen tɛ maa min ni a nɔgɔlen tɛ maa min ni wari ŋanamunen tɛ a ka déclaration de bien n ka m'o de ma donc a b'a ka déclaration de bien kɛ à chaque fois a waati la a délai kɔnɔna la donc gata an bɛ waati min ko sisan kɔni a bɛ o gɛlɛya de kɔnɔna la nin waati in na. Donc n'i y'a faamuya sisan nɔ a kɔni ye message dɔ kɔni ci ne o ye lettre ye k'a tɛnku an ka président de la transition na donc yalima e yɛrɛ bolo solution wɛrɛ jumɛn de bɛ madame Boire Félix Sissoko kɔni ka situation in na. I n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na parce que a ye dossier fɛn fɛn ci ka yɛlɛ min cira kiiri tigilamɔgɔw ma o min cira institution yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma o i b'a k'a fɔ a yɛrɛ bɛ référence k'a la k'a jira k'a fɔ ko ale nɔ minɛlen don nin ko min na ale nɔ tɛ a la donc a ye référence bɛɛ kɛ a la hali rapport de vérificateur général a y'o kumaw bɛɛ fɔ k'a jira k'a fɔ ko a nɔ tɛ a la donc min bɛ se ka kɛ sisan kɔni o de ye ka sɛgɛsɛgɛliw la yakurubaya halisa parce que a ye a jira k'a fɔ ko ale ye denbayatigi de ye donc a ka d'ale ye ale denw ni a jɛɲɔgɔnw u ka to ka n'u bɛ taama u kunkolo kɔrɔtalen ka kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye olu ba ye walima u muso ye walima u jɛɲɔgɔn ye k'a fɔ ko nin waleya min talen don k'a sɛgɛrɛ a nɔ t'a la bi a nɔ t'a la sini donc ale bɛ fɛ ka ko in tiɲɛ ka dɔn parce que ko depuis Bube ka minɛli waati la olu ye ko sugu bɛɛ kɛ walasa u ka taa kiiri la olu yɛrɛ fɛnɛ niyɔrɔ tiɲɛ ye min ye olu fɛnɛ ka se ka o fɔ fasodenw ka se k'a dɔn tiɲɛ bɛ yɔrɔ jumɛn nkalon bɛ yɔrɔ jumɛn. O kɔfɛ tuguni Elvisi Caman ye k'a fɔ lettre kɔnɔna la a ma kuma a yɛrɛ kelen ka degun kan a kumana muso minnu yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ kaso la ka fara a yɛrɛ kan yen nɔ a ye caman fɔ olu fana ka situation i bɛ se ka détail dɔ n'a ma o ko la. Awɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min muso dɔw bɛ yen nɔ minnu minɛra infanticide i n'a fɔ ka i yɛrɛ woloden ka bɔnɛ a nin na donc muso dɔw minɛra o hukumu kɔnɔna la olu bɛ yen nɔ k'olu bɛ san 2 bɔ olu ma se ka taa yira juge d'instruction na donc olu ka kiiri baaraw ma se ka daminɛ yɛrɛ la donc a y'olu musow ka cas fɔ ani a y'a jira k'a fɔ ko muso caman fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ condamné la donc olu ka kiiri kɛra fo k'u juger k'u condamné
donc ko olu caman bɛ yen olu caman bɛ ka président ka yafa parce que ni mɔgɔ condamné da kaso la tribunal ka baara tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye grâce ye président bɛ se ka yafa kaso la den minnu ma mɔgɔ minnu y'a diya donc a ye hakilila jigin k'a fɔ k'olu fana sigilen don ka président ka yafa ma kɔnɔ cogo min na ni président bɛ se ka yafa olu ma donc a ka degun kɔnɔna la a yɛrɛ bɔra fɛn caman kalama wa a ma ɲina fɛnɛ ka bole kaso baarakɛlaw a ma ɲina u foli kɔ a y'u fo kosɛbɛ k'u bɛ ka baara kɛ ni professionnalisme ye donc u ka cɛsiri sababu la k'a bɛ kɛ sababu ye ka kaso gɛlɛya a b'a pan mɔgɔw kunna gata globalement madame Buware Fili Sisoko kuma minnu tun b'a ka lettre kɔnɔna la bakurubaya la o de ye nin ye. An b'a dɔn k'a fɔ k'aw bɛ kunnafoni caman kɔni nin kɛnɛ kan an bɛ talata dɔ la o tɛ kalo tile 30 sanba 2022